On ne pleure pas. Pourquoi tu pleures? C'est interdit de pleurer. Ni ba do ko tiɲɛ b'i bolo i bɛ kasi mun na o de la maramba ko ala a ko k'a t'a yɛrɛ justifier mɔgɔ si ye kana jeli si yɛrɛ pɔn tuguni kana jeli si yɛrɛ pɔn i ka live kɔnɔ tuguni n'i y'i ka live sigi i ka jatigiw i ka fanu i page o kan i k'i ka dɔnkili duman da kan'i yɛrɛ bila foyi la tuguni hali i ka kuma kana boli mɔgɔ kan i ka live kɔnɔ wallahi bila i ka jatigiw ɲɔgɔn tɛ maamu parce que i ka jatigiw m'i labila depuis au début jusqu'au présent u m'i labila i ko k'i yaadalen do k'i kafalen do k'i tɛ mɔgɔ jaabi kumakan dumana k'i jamalen do tan o bɛɛ la i ka jatigiw y'i mara o kama n'i y'a ye bi bɛɛ bɛ k'a fɔ maramba i ka jatigiw n'i kanubagaw n'i ka fanuw de dɔ ni olu kun tɛ maramba i kelen kun tɛ se nin donni in kɔrɔ dɛ ayi i tɛ se dɛ i tɛ se bi i tɛ se sini mais grâce jatigi ɲuman fani ɲuman kanubagaw ala i b'i ka fauteuil in kan e ka nin fauteuil in dɔrɔn na bɛ maramba i bɛ maramba filan caman ye Bamako bi nin ɲɔgɔn n'a t'u bolo a t'u bolo sanu min filɛ e kana e ka génération a ka quartier la sans fil la i ni minnu ye école kɛ t'u ɲininka min bɛ e bolo bi n'a ɲɔgɔn n'a b'u bolo a t'u bolo o ye mun ye o tɛ ala ka latigɛ o ye sansi de garijigɛ ko de don i ni minnu bɛ sama la bi maramba hali k'a da tɔ ala y'i kɛ den ɲuman ye a y'i kɛ ɲɛ ɲuman ye a y'i kɛ forme ɲuman ye i bɛ se pari i bɛ se fɛn bɛɛ i kan ka di mɔgɔw bɛ se k'i juguyare maramba u bɛ se k'i déformer mais est-ce que u bɛ se ka e yɛrɛ jɔlenba ye i ka réalité u bɛ se ka o déformer a jamais dans la vie u tɛ se est-ce que u bɛ se k'i kan i kan kɔnɔna ye dɔnkili k'i nɛn i kan in ka di cogo min n'i couleur ka so wuli est-ce que e juguw bɛ se ka o bali a u tɛ se i bɛ ka parili min kɛ sisan k'i sigi sanfɛ est-ce que e juguw bɛ se k'i bali k'i pari tan bon ne kɔnɔ jugu tɛ mɔgɔ si la diɲɛ kɔnɔ bana de ye mɔgɔ jugu ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'i kisi bana jugu ma parce que bana de bɛ se k'i empêcher ka dɔnkili da i bɛ ka parili min kɛ k'a di ka fanu ma i bɛ ka taa événement minnu kɛ i bɛ ka taa sumu min kɛ bana de bɛ se k'i dɛsɛ ninnu bɛɛ la maa jugu dan ye dɔrɔn k'a ka nkalonbaw tigɛ dusubakaso fɛ ça sert à rien du tout toi tu as déjà parti maramba i avancerais kaban tu es déjà parti wallahi bila i tagara de i tagara de n'i taara maramba ka so kɔnɔ fauteuil sini fauteuil couleur tɛ kelen a bɛɛ n'a couleur de don a bɛɛ n'i taara premier étage la o fauteuil bɛ n'i taara deuxième étage la o fauteuil troisième palais ka tantɔ derrière palais troisième de ye palais n'i taara ka palais kɔnɔ a ka cuisine la cuisine américaine de don i bɛ ale la dege cogo cogo tantɔ i mana la dege cogo cogo a ta in bɛ ɲa ka da i kan o ye jatigiw don an b'i ka jatigiw fo k'u barikada n'i y'a ye i ka fanu bi u malolen tɛ tigitogo ka u lɛbulen tɛ bi i ka jatigiw de don dɛ awa maramba mun ye maramba ko diya ni maramba b'a ka jatigiw a b'u honorer trop a bɛ kule n'u tɔgɔ ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ denmisɛnnin min don tantɔ ala ye hakili dɔ d'a ma a ye mɔgɔkɔrɔba hakili fana d'a ma parce que dawula min b'a kɔ n'i kun y'a kɛ mɔgɔ dɔ a bɛ jama a bɛ yaada a bɛ mɔgɔw bilen mikoro la a tɛ mɔgɔ bonya sanfɛla la a bɛ ɲugu mɔgɔw la a tɛ gɛrɛ mɔgɔ la à son âge comme ça mais ala y'a kisi o la parce que ala ye dawula in d'a ma a dusu ka bɔ mais a ye hinɛ dɔ a dusukolo fana la ni maramba kun ma kɛ hinɛ mɔgɔ ye wala a bɛ sɔrɔ a ka carrière banna mɛnna a bɛ sɔrɔ a kɛra yego fila ye dugukolo in sanfɛ mais ala y'a kisi o ma a ka jatigi honoré ko ye u bɛ k'a la dege a la mɔgɔninfin i ma dege min na i tɛ se k'a continuer sa ayi i tɛ se i tɛ se e ma dege jatigi commenter la n'i ko k'i b'a daminɛ walayi bila i b'a bila i bɛ ɲina mais maramba tɛ ɲina yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a kɛ maramba ye sɔgɔma dɔrɔn purut n'i y'a k'a ye midi dɔrɔn 1 heure a bɛ bɔ ka kule ni tɔgɔ ye a makiyalen do a parelen do n'a y'a sɔrɔ sira de la o hali n'a ye maramba sɔrɔ bitigi de kɔnɔna na n'i ye ko kɛ maramba ye dɔrɔn a bɛ telefoni minɛ o bitigi kɔnɔna na dɔrɔn k'i honoré yɔrɔnin kɛ la chap a ka teli tɔrɔ moi j'aime quelqu'un comme ça en fait que a bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la a bɛ se ka mɔnɛ bɔ buna hadama n'i tugura ko a tɛ n ko tellement ko a bɛ mɔnɛ bila réseau sanfɛ de kabako de don kabako dan de don dugukolo aw gagnera ka ban aw bɛ k'ala dege dɛ depuis 2025 in daminɛra aw bɛ k'ala dege mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka bɔ ni maramba ye ko kɛ a bɛ k'ala dege fɔlɔ u kun bɛ k'a fɔ ko Mamu de kun bɛ ka mɔgɔw ladege anw bi dun bi jɔn bɛ ladegeli la bi qui a recommencé depuis degré siɲɛna dɔ mɛn kana bila qui a recommencé Mamu de y'a ka mɔgɔw ta ka taa umura la jɔn de ye maramba suivi jɔn tugura kɔ maramba bɔlen tuguni a y'a ka fauteuil jɛman yira a y'a ka fɛnw kɛ a y'a ka cuisine yira jɔn ne ye nin kɛ a ye pareli min kɛ ka fini jɛman dɔ n'i kumana tantɔ ko a donna ta a bɔra ta bɛɛ ni tɔgɔ ni jamu de don n kana jelimuso ye tuguni k'an répond tuguni ni n bɛ n ka décortique la m'i tɔgɔ fɔ m'i jamu fɔ i tɔgɔ n'i jamu de b'i la
abaya ba ou bien abaya quoi, je sais pas comment on dit. Mamour trop faux. Arafanou de yelela, ngo fidi qualité jumain. Olu de yelela ko abaya. Moi je connais pas. Ma droit fana bembolo ka question posée à fanou kuna. Na ka fanou ko abaya, pourquoi ne be répond? Franchement que les tigres de cadido victimisation bana. Justification tantôt ni pas de qui taille tient de tantôt, pourquoi tout ça? Est-ce que Maramba Braka est justifié? Hein? Ti agambe ula fe ambe live sur inshallah mo be na chogodi sira ube irula chogomi publicité ube ke chogodi mo place be du mo ma chogodi aw minu fe aw fana minu be Maramba ga yorola ni mo na aw ku bonya aw ga sigiyoro nyuman duma ala musokoroba friselendo flean tanto do fana be ga nene Allah musokoroba inflera ko ti est fou ni chefle tantôt depuis alaye ni dajanato dia wate ga nenen parce que alaye e nyada chejuya tantôt o de la tantôt muso chejugu de benenen muso chenyuma te sega nenen ay ni chega jugu balma muso ne notere ne de chejuya itita chirurgie ke ki nyada dila ni nya tanay ni muso chenyuma isigile ne de noro ne de ya bange ka bla jauna itita aramata sago kama a fate trote fusende ya fuseni ba iteta olu kama ne de ya bange ka bla jangono sani gana ne nga commentaire ko iteta olu kama sans fila ngana ne fetu nde parce que ne dente mu ma bange ka bla jangono ni be baga mo ma olu de ya bange ka bla jangono ne note ngana ne tugunde ni biga yere dombali ya mina iga bonga commentaire ko parce que auta u yere do mo te se aw ma u de be bega commentaire ko la ne ni na kuma be ngana ne nde voilà. Parce que aw fle ala ya aw barka baneta de gansa ma u chejugu yaw gansa ma u frise tanto e ma ala te se ka u chenya na u kun chenya ra doro jian kun be wuli parce que aw kun be be faga sian kele bebe tana sen fly o de la ala e chenya kalfa marambala e ma maramba ta ke waso ya o gani torde mbalama so ngana to so la commentaire la tone yantiga yoro yantiga yoro le o de la ta do continuer ta toujours maramba à partir de 14h demain, mama ni mamu kanu bi dusukuna, ibe katio, ibe kulukoro, ibe yoro, i kanu bakade do, i kana akwata koula, ka kodumanu ke nyonfe, ka joao ke nyonfe, ka ira diamola tanto ko maramba kada awye. Aw ba keni civilisation kona, aw kani tuntu nyonga tanto, on dirait que ina fo recharger o, ina fo kono tanto, ay aw kana o kede. Begi sigi yerema. Séjour debe begi sigi séjour ka lameli ke ka fleli ke ni tagara ni mi sigi yerema ki ke pampane ne tanto ko barmada ni maramba be kana surtout ni mamu be kana aw begi sigi ibi sigi tourner dor ki ga téléphonique ke ka filmer mais naw be wula du am minu fana be jamana ko fa am be maramba e chogodi aya ke ala yere de kama jigitola kana de a botola mbaw deli ala yere de kama mo shi de kana wuli ki jo aw ka yere jamu la ka civiliser lendo aw ka toye akana ferema mugo sigana parce que naw girna ka tanto parce que mugo tada be talon do ma abe fen do tada ka fini ma teni mbo chogo do shini ni ngoni bena bo chogo ala de bado kira de bado ambe duau de gala ka koy jumana temi hera ni badena ala ka kisi balawma ala ka sitane genga boy ala ka uni hera be shini ala ka koy temi go nyumange am fana ka décortiquer ka ni ala sona bebena nyogonte nyogoma dele ka ke folo parce que ago ko mogo min do tanto ko ba ke de gadai depuis ala in damma de ka ko de ninge folo atara umra la ko ba u ke ay ko ba u damma de ke kata yoro classement la tanto kata ka finun sain beba do ni tara magani ma do bitig bete se ka do bitigi ko nana ay dinar tigi te se ka do bitigi ko nana de fo dollar de ka kibolo ani euro ni otibo ni dona ndoro ba fuko meto à côté wallahi bila ba fiana mais atara bitigi do na onye nyini galu de ka onye enquête mu de ge olu de ya fa onye ko bete se ka ta bitigi ngono bitigi fe fitini e €1,000,000 de abada mina €1,000,000 de ka ile sanve maramba tara bitigi korona na maramba amadele ka poto tape folo parelila mbado shinate poto tape parce que beba do tanto fini jemangoni talo fimane be do horo assalamu alaikum ni dona min gasila o tigi ga ya fama mais be ko ne ba do ko ni ala aminu ye chew yo ko ni ye fini jemando ko ni samara talo fimane be do ajuro depuis ngolo la goni depuis lawoli depuis moso ye parel depuis misi wertemu damna rabbamako mo sima de ga misi wertemu ye folo ki ye fini jemando ko samara jemando agoro e o ko manambe ku tankite tile de la hein